Aw tulo bɛ wa FM de mankan la nin waati in na ka bɔ Mali la Bamakɔ an bɛ Zeno Media sanfɛ Facebook ani YouTube. آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دونبو كحكلا ديننا أن ينميالا oye walandaye mibi talike dinena ani kibariyawla ani seko ani dongola ani hadamadenw ka ɲɛnamaya taabolo bɛɛ lajɛlen na araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walandaye min bi tɛmɛ sɛnde fiɲɛsuru sanfɛ juma o juma k'a daminɛ nɛgɛ kaɲa 10 na ani miniti 5 fɔɔ ka taa bila nɛgɛ kaɲa 12 la araul ulama fi din wal hayat dɔnnibaw ka hakilila dinena ani ɲɛnamaya la o ye walanda ye min bɛ labɛn ka se aw ma aw balimakɛ Musa Baba Sila fɛ fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun sadaqallahu alazim. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد وعلى آله وصحبه واتباعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما السلام والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نواتينا أو سولين بي أو كراجو مانديل راجو شندو نجمدو بين كنا لكارو كفومي جانفي كالوي عليك لتا أني كنتون بيه سان بافلا أني سان موا أني ناني واتي كده نامي رجبا كالوي سا أمبا لك لي ولو فلا لبي سان باكين سان كمناني سان بيناني سان دورو الله كرسول الله وسلم بولي مكاني كتا مدينة نوجرا سان أرى علماء في دين والحياة دون واكنا دين لا أني أوريكا دمدينة تابلو نماني karo ka fonga kena sigira au ka radio mandika bi no radio shonde mami me ambulu ko sawu ya balmake ani ankram wo no o dugne te ana ngani kene bayin kan do radio shonde kono naye o ye ikaro ka fo usaz mamadou konate ye ni ale siro bembe yirma jo yoro jambuguma usaz konate ikaro ka fo ni ale to fora radio shonde la ikaro ka fo o ye fen minni o donendo ga sangani sanga mananga wulul kam blama abanga wulul kam jabi amba law tala dilala ka nasara here chamana alaka dunya Allah Ta'ala ka ajidi ala ka ke ala taye alsisa ambe rajaba ambu okonana akila usat kunate biye rajaba biya juma foloye ikaro ka fo fana bensema baye bensema mi ni ambe Allah Ta'ala tanu ala ni ka barkada sabu wansera ka isoro konana mashagiru do blale ka inyeshin kana nga wuli kan jabi ambi fo kura ya ambu tengwila ne ala sona ni kalo bayin alsisa abe nyinema chugo mununa ani usaz kunati amena nyogon soro o keneka ni o yeni la horma kalo belebele yin ko mako rajab ne karabiro mo mbolo sa ho ye mali kansayi usaz kunati me kuma segima أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله الحمد لله القائل في كتاب الحكيم إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها 4 حرم ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما وسلم سبب السلام على فو كعلى بركة كعلى ولي من دون كصلي شيء على كرك صلى الله عليه وسلم على فولين كوفي أني على بركة دالين كوفي موسى أمك لك يعرفو لك يعرفو كا على في كأني يا ربي على كأني يكون جا على كبركة دواني لا على كأنسكو دامو jamana ala ka basi ami Musa dugo ye femba de surtout na kera akekuma na kera akewatila na kera akechugola mbani ne ala fe shijani kenya bi ala bolo ala ka odi anima amin Musa ni banana ni bana fura nana ka bana tuwe ibata ka kala bana bi kenya meni bana fura nana ka soro bana te bana ye chene ke kaba abe kom ni dogotoro wele saya ko fe ikani emission ni bana do
n'a bana bɛ sisan a fura b'i bolo sisan k'a k'a la o ye kodɔnba de ye o ye hakiliba de ye an b'a ɲini ala fɛ ala ka hɛrɛ k'an ye ami arajaba kalo dogolen tɛ kalo bonyenen don bamanan kalo la kalo bonyenen don arabuw ka jahiliya tile la wa kalo yɛrɛ fana bonyenen don silamɛya kɔnɔ n'i ye alaw tala ka kumakan lajɛ a b'a fɔ ko inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran san bi bɛn kalo 12 de ma o kalo 12 la ko lahɔrɔma kalo b'a la arba'atu hurum lahɔrɔma kalo b'a la o lahɔrɔma kalo an b'o min na o dɔ de ye nin ye n'o ye Rajaba ye i b'a ye ala b'a fɔ ko fala tazlimu fihinna anfusakum aw kana aw yɛrɛ tɔɲɔ a kɔnɔ an bɛ jɔ ni aya in na an kana an yɛrɛ tɔɲɔ cogo di Musa Dogo jaabi kalo don gɛlɛya b'i kan furubaliyaw b'o la densɔrɔbaliyaw b'o la e yɛrɛ bɛ luwanse la o b'o la o kumana ni ala deli o la i ye i yɛrɛ kun tɔɲɔ kelen i ye mɔgɔ dɔ tɔɔrɔ a kɔnɔ i ye degun lase mɔgɔ dɔ ma i ye yɛrɛ kun tɔɲɔ o kumana ala yɛrɛ ye an laji ko nin kalo ninnu na tɔɲɔ man ɲi ka kɔrɔ mais an kana ɲɔgɔn tɔɲɔ nin kalo in na et puis an kana an yɛrɛ kun tɔɲɔ Allahu akbar Musa bamanana arajaba kalo kun bonyane don arabu fe ka sɔrɔ silamɛya ma na n'a bɛ fɔ a ma ko al jahiliya ni kɛlɛ bɛ kabilaw ni ɲɔgɔn cɛ ni arajaba kalo kun jɔra a kun b'a fɔ ni arajaba banna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ yen u b'a lajɔ u bɛ kɛlɛ jɔ i mana dimi cogo o cogo i bɛ min kɛ sani arajaba cɛ i b'o de kɛ ni arajaba jɔra ka ban n'i y'a sɔrɔ silamɛya tɛ yen Allahu akbar ni arajaba jɔla ka ban n'o y'a sɔrɔ i bolo kurulen don i b'o de foni sa a tɛ kɛ ka kɛlɛ kɛ o kalo la tuguni o ye jahiliya ye mais silamɛya nana bonya ka tɛmɛ o bɛɛ kan o de la tagabolo dɔw bɛ yen n'a fɔra ko an ka kɔrɔlenw bila f'a ka faamu tagabolo dɔw bɛ yen silamɛya nana an sɔrɔ o kan o tɛ mɔgɔya tiɲɛ silamɛya ko an ka t'o la n bɛ bɔ n'i ye dɔɔni parce que a kun bonyane don bamananya na o a kun bonyane don kafiriya la o mais o tɛ kɔrɔlen ko ye wa donc n'an ko an ka kɔrɔlen bɛɛ bila o tuma na o kɔrɔ k'an ka a bonya bila or que silamɛya ko an ka to a kan misaliya la yiriden minnu tɔgɔ bɛ kuranna na woro t'a la o mais n'i bɛ bɔ mɔgɔ den nɔfɛ i bɛ woro tigɛ ka taa o siga t'o la mais woro tɔgɔ tɛ kuranna na o mais silamɛya nana sɔrɔ an bɛ furu ɲini ni woro de ye donc n'o bɛ fɛn kofɔ o bɛ bonya de kofɔ donc laada minnu bɛnnen don an yɛrɛ ni ɲɔgɔn cɛ bonya na n'a ti degun lase diinɛ ma ala ko an ka to a kan hali sini n'i bɔra alimami den nɔfɛ a bɛ fɔ i ka taa ni woro ye oui bon o ye laada ye min tun bɛ ka kɔrɔ a ti fɛn cɛ diinɛ na o kuma lagosi t'o la arajaba kalo bɛ ten arajab kalo dekuni min kun b'a la fɔlɔ ala ye kalo in bonya ka se degré dɔ la wallahi Musa ni sɛ o sɛ ye fan da arajaba kalo in na n'a y'a sɔrɔ o sɛfan sɛ dɔ de bɛna tɔrɔ ka kɛ ka boli dɔ sɔn o sɛfan tɛ sɔn tɔrɔli ma Allahu akbar abadan k'a fɔ sɛ de ye fan da o fan de bɛna tɔrɔ k'o sɛ bonya k'o kɛ dununkɔrɔ dɔ ye k'o de bɛna faga boli dɔ la arajaba bonya kama ala tɛ sɔn fiyewu o sɛfan ka tɔrɔ o de la bamananw n kun b'a fɔ ko sɛfanci kalo n'a kalo jɔra n'i ka sɛ ye fan min da dɔrɔn i b'a bɛɛ cɛ ka bɔ a kɔrɔ parce que i jigi tigɛra k'a tɛna tɔrɔ a bɛ tɔrɔ mais min bɛ kɛ ka boli sɔn o de tɛ tɔrɔ Allahu akbar arajaba la ala ye bonya belebele jumɛn de fara a kan arabuw bɛ tɔgɔ caman fɔ a la dɔw b'a fɔ arajab dɔw b'a fɔ shaharu sob inna sababna al-ma'a sabban donc arabu dɔw b'a fɔ ko shaharu sob arabu dɔw b'a fɔ ko shajarul gharsi ou bien shajarul bazr dani kalo n'i ye ɲɔ da kalo la arajaba kalo ye dani kalo ye
sunkalo makɔnɔ ye sanji kalo ye sunkalo yɛrɛ ye sɛnɛkɛfɛnw tigɛli ye k'a dun kalo ye arabu kodɔnbagaw y'a da ɲɔgɔn ka taa bon o la sisan n'i y'a ye sunkalo fɛ i bɛ ɲɔ tigɛ k'i ka ɲɔ kɛ jiginna na n ko y'a sɔrɔ e ye ɲɔ de da ɲɔ de bɛ da arajaba kalo la n'i ye ɲɔ da arajaba kalo la sanji de bɛ na ɲɔ kan sunkalo makɔnɔ na ni sanji nana ɲɔ kan sunkalo makɔnɔ na sunkalo o de ye hisɔdu ye i na ɲɔ tigɛ k'a dun arajaba kalo o de la alakira ko sallallahu alaihi wasallam ko ni mɔgɔ min ye tile kelen sun arajaba kalo la a ka bon ala bolo ka se degré min na ko a bɛ comme 40 sanatan san 40 a bɛ comme y'o de sun a tile kelen mun na arajaba jumasu fɔlɔ dɔnnibaga caman bɛn'a kan k'a fɔ alakira ba garijɛgɛla a jumasu fɔlɔ o de y'a jumasu fɔlɔ bonya o de y'a juma fɔlɔ bonya wa an de filɛ o kɔnɔ nin ye bon fɛn jumɛn ka bon diɲɛ ka tɛmɛ alakira kan alakira min ni ala ye a tɔgɔ fɔ k'a tɔgɔ a la a yɛrɛ jɛn'a tɔgɔ dɔ kɔ k'o kɛ alakira tɔgɔ ye n tɔgɔma bil mu'minina araufu arahim o tɛ ala ko ye o ye alakira de ko ye lakad jaakum rasulun n'i y'a lajɛ comme alakira y'o fɔ cogo min na sallallahu alaihi wasallam ko n'i y'a kala don min su fɛ k'i ti sa o lakad jaakum laban na ala ye a tɔgɔ ni alakira tɔgɔ dɔ fara ɲɔgɔn kan ye k'a fɔ kira ma ko n tɔgɔma o de la ko bil mu'minina araufu rahim a tilara k'a fɔ tuguni n'a y'a sɔrɔ aw bɛ ala fɛ fattabi'uni yuhibbukumullah n'i b'a fɛ ala k'i kanu i b'a fɛ i ka kɛ ala ka maaba ye kana pan ne muhamadu kunna ka taa ala nɔfɛ dɛ ayi i gulon ne na n'i kɛra ne fɛ i bɛ kɛ ala ka jɔn ye ala b'i kanu mun bɛ yen n'o ye ko bangenen ye n'an bɛɛ b'o dɔn hali ni an ma kalan ni ko ashhadu an la ilaha illallah i bɛ mun da o kan wa ashhadu anna muhammadan rasulullah kumana ala ye fɛn damadɔw tugu ɲɔgɔn na aqimu salata wa atu zakata a tilara k'a fɔ tuguni ani shukuruni wali walidain a tilara k'a fɔ tuguni atiullaha wa atiur rasul donc ala ye nin fɛn damadɔ fara ɲɔgɔn kan n'i ye dɔ bɔ nin na dɔrɔn i y'a jɛ o kuma ni ala ye alakira bonya ka se nin niveau ma ka alakira fara kan ka tila k'a fɔ a ye seli a ye sun a ye jaga bɔ a ye hiji kɛ nka ni kirakan sɔli ko don a ye ne ladege o la o de kosɔn ni kirakan sɔli nafa lajɛ surtout a arajaba kalolama ni kirakan sɔli kun danna jinɛw ma ni jinɛw banna a kun bi jɔ ye ni kirakan sɔli kun danna mɛlɛkɛw ma ni mɛlɛkɛw banna a kun bi jɔ ye mais an y'a sɔrɔ jinɛw tɛ mɛlɛkɛw tɛ diɲɛ bannen kɔ ala yɛrɛ bi continuer hakɛ foyi ti kirakan sɔli la hali ni diɲɛ banna ni diɲɛ bɛɛ taara alijinɛ kɔnɔ ala t'a jɔ o de inna allaha wa malaikatahu yusalluna n'a y'a sɔrɔ a kɛra madi ye ko inna allaha wa malaikatahu sallu o kuma an b'a fɔ a bi jɔ mais ala ko yusalluna na ni arabu k'a lajɛ u b'a la k'a kɛ sisan militi damadɔ u b'a kɛ sini u b'a kɛ sinikɛnɛ u b'a kɛ o kuma ni mɛlɛkɛw ni jinɛw ni adamadenw banna ala t'i ban o de la musa ye a ɲininka don dɔ question damadɔ la a ko musa ma ko a ta'rifu limaza ja'altuka kalima a ko kira musa ma i b'a dɔn ne y'i kɛ n kumaɲɔgɔn ye cogo min na wa k'i bonya ka tila ka n damata tɔgɔ ta ka da i la ko kalimullahi ala kumaɲɔgɔn a ko yala i b'o dɔn kun min na musa ko n t'o dɔn a ko don dɔ e tun bɛ dabaw kan k'a gɛn e tun bɛ bɔgangɛn na a ko i ka saga dɔ farala ka bɔ sagatɔw cɛ la i ka bugan dɔ farala ka bɔ bugantɔw cɛ la musa e sɛgɛnna bugan in jigira dingɛ kɔnɔ i jigira a nɔfɛ a yɛlɛla kɔti ka yɛlɛla a nɔfɛ nka musa e y'i bolo da bugan in na e ma bugan in gosi i ma bugan in nɛ yen de n y'i sugandi k'i fara n ka kiraw kan nin kuma in ala ti foyi kɛ ten
ala bi fɛn dɔ de lajɛ ka jogo dɔ lajɛ i ye min kɛ ala y'o tɛ dɛ ayi i ye min kɛ mɔgɔw la a bi mɔgɔ dɔ mangoya n'a ka tɔɔrɔ dɔ ye ka sin a mɔgɔ ɲɔgɔn ma a bi mɔgɔ dɔ bonya n'a ka hɛrɛ dɔ ye ka sin a mɔgɔ ɲɔgɔn ma o de la kira ye walawala an ye irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama kumana n'a b'a fɛ ala ka hinɛ aw la dɔrɔn aw minnu bɛ ɲɔgɔn kɔrɔ aw ka hinɛ ɲɔgɔn na a ko musa kuma o de la ne y'i sugandi k'i fara n ka maa ɲumanw kan k'i kɛ kira ye musa ko a ma ko ala n b'i ɲininka e bɛ min e ka alaya daminɛna don jumɛn a ye questionw di ala ma ka taa komi an mago tɛ se olu bɛɛ ma mais ala ko a ma ko musa a ko i ka ɲininkali bɛɛ la a ko hali ni ala ye jahanɛmɛ da minnu kama o dɔ m'aw ɲininkali kɛ ne ala ka alaya daminɛna don jumɛn ne yɛrɛ ala bɛ mini a ko ala ni ye ne jangata i bagara ma ala ko mun na a ko li annaka ta'rifu ma fi nafsi wala a'rifu ma fi nafsika min bɛ ne dusukun na e b'o dɔn hali ni ne ma kuma mais pour que i ma se k'a fɔ n ye musa ɲininkali min b'a la o b'a la fɔ e tɔra ne k'o k'i kunna o tuma na n'i ye n jangata i bagara ma ala ko musa n y'a faamu a ko laysa li awwaliyati ibtida'un wala li akhiriyati inqida daminɛ don tɛ ne ala ka alaya la laban don yɛrɛ t'a la o tuma na ni daminɛ don t'a la laban don t'a la o tuma daminɛ don t'i kira kan soli la laban don t'a la a tilara k'a ɲininka ko ayina anta ala e bɛ min e ni ne bɛ chaîne de kɔnɔ yan e ni ne kura yan ala ye sanfara 7 da ka dugufara 7 da o belebele ala ma ko o kan mais ko ala bɛ mini ala ko musa ko ne bɛ jɔ dusukun de la ala bɛ k'u mumunu dusukun na n sigiyɔrɔ adamaden na o t'i kunkolo ye o t'i bolo 2 ye o t'i sen 2 ye n sigi n b'i dusukun de la mumuni jɔn ala bɛ k'u mumunu dusukun na o de la ni arajaba kalo in na hɛrɛ bɛ suru a kɔnɔ hɛrɛ sanjilama de bɛ jigi a kɔnɔ barika kalo don kabako caman kɛra la o de la min bɛ ɲini an fɛ arajaba kalo in na fɛn 4 an k'an janto la musa i janto irada nas mɔgɔw lebu mɔgɔw dɔgɔyali mɔgɔw lagosili mɔgɔw mafɛnyali ka kuma dɔ fɔ mɔgɔ dɔ ma min bɛ mɔgɔw tigɛ a la i b'o tigilamɔgɔ dɔ lahara alakira ye ɲininkali kɛ don dɔ a n'a ka sahabaw sigilen don u bi baro la a ko manil muflisu min ummati a ye nin question di sahabaw ma bɛɛ y'i ta fɔ dɔ ko el muflis man la dirham lahu wala mata muflisu o ti mɔgɔ wɛrɛ ye dɔrɔmɛ ti mɔgɔ min bolo a t'a bolo a ka so a t'a bolo yɔrɔ wɛrɛ la wa jigi t'a kan kira ko ayi k'o ti muflisu ye a ko muflisu ye jɔn ye mɔgɔ min bɛna lahara don a ka baraji ka bon komi kulu a yɛrɛ b'a disi gosi hali ni ala ma hinɛ ne na ne bɛ kisi nin bɛ baraji ye ne ta ye ale bɛ content parce que ale yɛrɛ bolo a ye 10 sɔrɔ fɛn bɛɛ la o tuma a bɛ content siga t'a la a bɛ don alijinɛ na kiiri tigɛ kuma bi na se yɔrɔ min na ala b'a fɔ na yan cɛ ni baraji ye e ta ye aw don i bɔra baara yɔrɔ la i taara nkalon tigɛ patron ye ko dɔ bɛ yen k'a tɛ baara k'a sɛbɛ la k'a sɔrɔ nkalon don patron y'a bila ka bɔ baara la o kɛra o ma kɛ i b'a fɔ o kɛra tuma na ala b'o tigi wele o bi bɛ baraji hakɛ min ma o bɔ a ta la i ye nkalon tigɛ ka da dɔ la k'a lagosi i y'o nkalon min tigɛ ka da la cɛ na yan ale de ye nkalon da i la o tuma na o baraji bɔ a ta la i ye dɔ tɔɲɔ i tɛmɛtɔ i y'i disi gosi ko wari de b'a ɲɛnabɔ tuma na o don wari y'a ɲɛnabɔ fantan na yan i ka hakɛw bɔ a ta la o tuma na juruw bi sara ka juruw sara k'u sara baraji min kululama don fo baraji bɛ taa ban pewu mɛlɛkɛw b'a fɔ ala jurumantigi tɔw jɔlen don baraji kɔni taara juru dɔw fɛ mɛ tɔw jɔlen don o tuma an b'a kɛ cogo di baraji banna an b'a kɛ cogo di ala b'a fɔ o tuma na a y'olu ka jurumi fara ta kan
baraji banna o ma se ka juru sara tuguni o kuma na a y'olu ka juru min minɛ k'o d'a ma a bɛ fɔ o de ma ko tɛgɛlankolon o de ye mufilisu ye a jigiya tɛ yen o donc o la nin kalo in na i b'i janto mɔgɔw lebu kan Musa adamaden ka bon Ala bolo kojugu adamadenya yɛrɛ la mɔgɔya sigin bɛ jirisun kelen dɔrɔn de kan o jirisun kelen maa tɛ kɛ silamɛ ye fiyewu maa tɛ kɛ i yɛrɛ fana ye fiyewu fo o jirisun kelen bolofara 3 i ka sigi o la jirisun fɔlɔ o ye hɔrɔnya ye maa i kɛra jeli ye o i kɛra maa fɛn fɛn ye hɔrɔnya ye hɔrɔnya de ye o ye danbe dɔ de ye i yɛrɛ la i ni nin man kan i kumakan cɛ i ye nin min fɔ nin tɛ hɔrɔn kuma ye dɛ i jogo cɛ i ye nin min kɛ nin tɛ hɔrɔn jogo ye dɛ i kɛwale tagabolo min b'i bolo hɔrɔn tagabolo tɛ dɛ donc mɔgɔ kan ka jɔ nin jirisun kan k'a bolo fara 3 minɛ o kuma kana mɔgɔw lagosi ni an bɔra dɔɔni o Musa kelen alayhi salam u tilela u ye ala deli kosɛbɛ sanjiko la ka ala deli ka deli ji mana Musa y'i da ye ala ɲininka ko e ka ji banna ala ko ne ka ji ma ban a ko nka mɔgɔ dɔ b'aw cɛla ye namima don n'a ye nin ka kuma minɛ nin bɛ kuma 100 fɔ a bɛ kuma 99 ɲuman a b'o to yen jugumanin kelen min b'a la a b'o ta ka baara kɛ n'o ye a bɛ mɔgɔw bila ɲɔgɔn na a ko mɔgɔ kelen b'aw cɛla Musa k'o to yen a b'aw si tɔ bɛɛ kɛ ka ne ala wele n di ji na ja ko dɔ bɛ ko bali Musa fana ye i kun jigin ko a ka mɔgɔw ma ko jogojugu dɔ bɛ dɔ la an cɛla yan k'o to yan ala ko a ti ji na o yɔrɔ bɛɛ jogojugutigi in kumana ani ala cɛ a ko ala ni ne jogo de ye sanji bali n tubira ka bɔ ala pewu sani Musa k'i labɛn k'a bɛ ala deli sanji nana Musa tilara ka ala wele a ko mɛ ko sanji nana ala ko ko a tigi tubira Musa ye a ka sahabaw to yen n'o y'a jɛɲɔgɔnw ye k'u to yen ka t'i den yɔrɔn dɔ la ni ala cɛ a ko ala yali i bɛ se k'a tigi jira n na wa ala ko Musa ne y'a sutara k'a to jugujugu la Musa tubilen kɔfɛ kiraya t'o la foyi t'o la n t'a malo bon e ka nin lajɛ ta yɔrɔ kira Musa bɛ se k'a tigi dɔn nka Musa ti baro kɛ n'a ye o Musa ti mɔgɔw a lagosi o Musa tɛna fɔ mɔgɔw ye karisa de y'a kɛ tan n'i y'a ye sa mana ni karisa de don non parce que kiraya ye jɔyɔrɔ dɔ ye elle amana wa tabligh donc kiraya jɔyɔrɔ dɔ ye danaya a bɛ n'a fɔ Musa ye n'a ka mɔgɔw u ye Alahu taala deli jiko la ala ye a fɔ maa dɔ b'u cɛla nin jogo cɛjugu in b'o la a tant que o to yen ne tɛ sanji d'aw ma fo tigɛ bɔ aw cɛla bon mɔgɔ ma bɔ mɔgɔw cɛla mais malgré tout san nana a tigi tubira awɔ mais san nana Musa ma mɔgɔ bɔtɔ u cɛla a ma mɔgɔ bɔtɔ ye a b'ale kabakoya o kuma ko ala ma mɛn an y'i deli sa ma na mais munna sa nana an ma segin deli kan parce que ko jogojugutigi dɔ bɛ yen ala k'o tigi tubira tubi bi dusukun de la après ne t'a tigi f'i ɲɛna fana quoi Musa de y'i den ko ala k'a tigi de jira a la pour que a k'a dɔn ala ko Musa nin bɛ kɛ kunba ye n t'a lebu fiyewu hali o dɔ la Ustaz Konate Umar ka waati la an b'a fɛ ka fɔ ala b'a ka jɔnw sutura c'est-à-dire ka jugujugu kan fo n'i yɛrɛ dansago kɛ ka se fo niveau dɔ la inna Allaha la yufdihu abdahu min awwal marra ko cɛ in ye sonyɛni de kɛ Umar ko ka hadu bɔ a la n'o y'a bolo tigɛli ye a ko Umar ma ko Umar ka hinali la a ka n'a bolo tigɛ ko nin y'ale siɲɛ fɔlɔ ye Umar ko a ma i n'a fɔ an ye kelen min fɔ sa ko ale b'i kali k'o tɛ tiɲɛ ye sabu ko Alahu taala ta a ka jɔn wɔyiba k'a lebu a ka kojugu kun fɔlɔ la a b'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko al-jahru bis-su'i al-jahru bis-su'i kɔrɔna aya don. Ala t'i jɛni o ye. Ala bɛ jɔn sutara
tubi dayɛlɛlen don jɔn ye ala bi jɔn sutura jɔn ka jogo dɔw la i seko t'o la i bi ala deli ka bɔ a la Musa ni ala ka jɔn sutura tɛ dutigi caman kun bɛ jamana bila koyi o kuma ni ala ye sutura ka s'o niveau ma i yɛrɛ b'a dɔn jogo dɔ b'i la n'o dɔnna hali ka du sɛ t'i fo wala al nin ta la sa ɲɛ min fɔ c'est-à-dire Umaru ye hadu bɔ cɛ la cɛ tatɔ ko a siɲɛ fɔlɔ cɛ tatɔ ali tugura nɔfɛ ali taara cɛ ɲɛna ko astahlifuka billah b'i ma ni ala yɛrɛ de ye est ce que hakikatan nin ye siɲɛ fɔlɔ wa a ko innaha alhadiya wal ishrin ko nin ye vécu une fois de temps bon Umar ka kuma lajɛ ninnu bɛ yeli kɛ cogo jumɛn Usain Konate u bɛ yeli kɛ bilbasira o ye dusukun ye ɲɛ tɛ Allahu akbar u bɛ yeli kɛ ni dusukun ye ɲɛ tɛ o fana ye gundo dɔ ye ala bolo a t'o di bɛɛ ma a ka maa ɲumanw o de kosɔn daw bɛ ala bolo mukarrabinaw bɛ yen muhibinaw bɛ yen solihina bɛ yen khashiinaw bɛ yen a diplômew bɛ ala bolo ka taa a bɛ martabaw la ka taa i bɛ taa se martaba dɔ la i dalen i ka so o tɛ kira ko ye dɛ ala b'a fɔ taa nin yɔrɔ in na sini sɔgɔma i bɛ sogo nin yɔrɔ in bɛ yen sini sɔgɔma i bɛ taa i b'o ye Allahu akbar o ye jɔyɔrɔw de ye ala bolo ala ka limaniya d'a ma o tɛ kira ko ye o tɛ bila ko ye bon o la ala sɔnna k'a fɔ Musa ye i n'i ka kɛrɛya n t'a lebu parce que a tubira mun ye anw bila ɲɔgɔn lebu la mun ye anw bila ɲɔgɔn la gosi la donc arajaba la baara caman ɲininen don mais min naani d'i ma i bɛ hakili to o la Musa mɔgɔw eradu to yen kana mɔgɔw la gosi kana mɔgɔw la dɔgɔya mɔgɔ t'i laban dɔn o ye kelen a filanan kasiratu sadaka saraka caya nin kalo in na arajaba kalo la o de la arabuw b'a fɔ a ma ko shaharu sab ko ala bɛ hɛrɛ suuru a kɔnɔ di dɔw ko a ma ko kalo do danni bɛ kɛ kalo min na ɲɔ de bɛ da a la hɛrɛ de bɛ da a la kuma saraka caya surtout jamana bɛ yɔrɔ min na bi saraka bɛ adamaden de kisi saraka bɛ tagan kɛ n delila ka maa o maa bɛ yen n'i ye fɛn bɔ i kunna k'a di ala ma fi sabilillah ala t'i malo ala t'i malo o kɔrɔmasuru ye jumɛn ye hɔrɔnmusoba dɔ tun bɛ yen ala tun ye lajarabi bi a cɛ kan dɔrɔmɛ t'a bolo cɛ nana muso wele a ko karisa a ko waati ka gɛlɛn i dira mankan dɛsɛra cɛ kɛra lujuratɔ ye muso ko ne ma ba i la i farikolo kɛnɛma i joginen ne ti ba i la n b'i fɛ ala kama muso kun bɛ taa dɔgɔ ɲini nin ye muso ɲuman ka jɔyɔrɔ ye muso ɲuman ye a kun bɛ taa dɔgɔ ɲini a bɛ dɔgɔ da a kunkolo la n'a nana a bɛ dɔgɔ feere furu bonya kama a tɛ hali dɔ dun a bɛna wari di cɛ ma min ka d'a ye a b'a kɛ furu dabɔra ɲɔgɔn sutura de kama siga t'o la don dɔ kɛra muso ye dɔgɔ ɲini o don kɔngɔ y'a degun kojugu n'a ko a bɛ taga wari in di cɛ ma sani cɛ ka dɔ bɔ wari la k'o d'ale ma a ka taa na ni fɛnw san ale yɛrɛ degunna kojugu a ye mun kɛ a ye tamaro dɔ san a ye takula dɔ san dɔw ko gato a y'o kun kelennin san a y'o bila a da ka b'o dun geribu dɔ nana fɔ a ye ko fi sabilillah man kana lillahi kana lahu ala ti juru don nka ala bi juru sara n'i y'a kɛ ala ye a b'a k'i a ye garibu lajɛ waliden don se foyi tɛ garibu ye ka nin fɛn bɔ ale da kɔnɔ takula bɔ a da k'a di k'a dun o se foyi tɛ garibu ye mais se kɔni bɛ ale kɔni ye k'a bɔ a yɛrɛ da k'a di jɔnni kama ala a garibu a bɛna kɛ min ye sini i t'a dɔn fi sabilillah i t'a fa dɔn i t'a ba dɔn a bɛna kɛ mun ye o de kosɔn Musa i b'i janto ɲuman na nin kalo in na a ye hinɛ fantanw na a ye hinɛ dɛsɛbaatɔw la surtout el ghuraba garibu ala b'a fɔ kuranɛ kɔnɔ yɔrɔ dɔ la la yatakallamuna illa man azna lahu rahman
wa qala sawaba o ayayina wa qala sawaba azna lahu arrahmani garibu bala garibu jumɛn garibu min kun bɛ diinɛ dɔnniya kan k'a ɲini e de ye sabaranin sanga don a sen na e de ye dumuni d'a ma pour que a ka se k'a kɔnɔ fa k'ala ka diinɛ lase ni jangata ko a b'i sɔrɔ o de bɛ kuma ni ala cɛ da ni da ala nin to yen ka ne to n ka kalandenya na ni ne kun bɛ balo di ne ma ne kun bɛ o balo de dun ka taa n sigi ka kitabu kunna k'a kalan ala bɛ jɛ di o garibu ma o don o ka intervention bɛ minɛ o tigilamɔgɔ ma kuma mɔgɔ t'i laban dɔn an ka ɲuman caya muso ye takula bɔ a da ka daji kɛ k'a jɔsi parce que a ko ɲɛŋina ka ban a ye daji kɛ k'a jɔsi a y'a di garibu ma o kɛra jɔnni kama o kɛra ala de kama inna rahmatallah qaribun minal muhsinina ala ka hinɛ ka surun ɲumankɛlaw la arabuw bɛ tila k'a fɔ an ɲɛna kɛmɛ tadinu tudanu i bɛ juru min don o de bɛ sara n'i ye ɲɔ da o de bɛ falen n'i ye kaba da o de bɛ falen n'i ko mɔgɔw tɛ hɛrɛ sɔrɔ ka n'i tɛgɛ ja hɛrɛ nɔfɛ i t'a sɔrɔ ayi o tuma na jurudon ye juru sara de ye garibu ye dumuni in dun don wɛrɛ muso nana dɔgɔ ɲini na a ye dɔgɔ min siri k'a bɛna dɔgɔ ta ka d'a kunna a y'a ye nin dɔgɔ ka dɔgɔ ni n taara nin feere sisan ka bi balo bɔ a la a tɛ surafana sɔrɔ o tuma to n ka dɔ wɛrɛ fara a kan o dɔ wɛrɛ min kan ka fara a kan a y'a den foni ka bɔ a kɔ la ka den bila dɔgɔ kɛrɛfɛ k'a bɛ taa dɔgɔ jalan wɛrɛ ɲini ka na usaze suruku fɔra muso kɔ ka n'i dafa muso den na wolomuso ɲɛ bɛ a den na tin min bɛ ba ni den cɛ danfɛn si tɛ se k'a dɔn fo muso yɛrɛ ni ala i m'a ye dɔw ka tin bɛ gɛlɛya dɔgɔtɔrɔw b'a fɔ i tɛ se ka bange f'an ka muru don i kɔnɔ na k'a fara muso bɛ fini bɔ a kɔnɔ na k'a da a ye muru don kɔnɔ a y'a fara den ka bɔ o tuma den bɛ bɔ ba yɔrɔ min ma a bɛ fɔ o ma ko arahim o de la den bɛ kasi dugukila fɛ i bɛ mɔgɔ 100 bolo da den na a tɛ kasi dabila mɛ dibifin na n'a bolo magara la dɔrɔn a b'a dɔn nin ye ne ba ye a b'a dɔn a bɛ kuma jɔ a bɛ kasi jɔ o gundo dɔ ye ba ni den ni ala cɛ o de kosɔn an ka an janto bangebagaw la an k'an janto baw la mɛ a lajɛ kɛ e ni ne ka taa dɔgɔtɔrɔso la a ka fɔ Konate n'a ma muru don i kɔnɔ i denw tɛ balo a ko nin ma nɔgɔn mɛ muso b'a fɔ a ka d'a ye cogo min ka i yɛrɛ ɲɛ lajɛ muru bɛ kɛ k'i kɔnɔ fara k'i den ta ka bɔ kuma ba ni den cɛ an karamɔgɔ o ye gundo min ye a kana bila den si kɔnɔ k'i ba ye jugu ye a ka gɛlɛn ba ka kɛ den jugu ye mɛ a lajɛ kɛ ni dugu tilara ni den kasira an minnu bɛ yen n'an dan bɛ an musow b'an kɛrɛfɛ ni den kasira an b'a fɔ he bɔ ni den ba de bɛ wuli dugu tila fɛ cɛ de b'a fɔ bɔ ni den a ye n ka sunɔgɔ tiɲɛ mana ba de b'a ta ka munumunu n'a ye dugu tila fɛ f'a ka sunɔgɔ mana ba ni den cɛ o ye gundo ba de ye n'a fɔra ko o den o mana kɔrɔbaya o bɛ tila ka kɛ dangaden o bɛ tila ka kɛ dangaden ye Musa a ma nɔgɔ mɛ n bɛ min f'i ye ni arajaba kalo in na sura dɔ bɛ yen u b'a fɔ a ma ko suratul inshirah alam nashrah laka sadraka wa wada'na anka wizraka i bɛ alam nashrah i b'a kala 313 sura in i b'a kala 313 siɲɛ 10 o siɲɛ 10 ala n denw kanda u bɔ dangadenya na parce que an ka problème fana ye min ye f'an ka Seydina Ibrahim de ladege wa min zurriyati ummatan muslima ne bɛ taa n tɛgɛ ja ala deli yɔrɔ la n b'a fɔ ala nafolo di yan ala du di yan mɛ den minnu bɛ ne kɔ la n'o ye n denw ye ala n denw kanda ala kana n denw kɛ dangadenw ye ala kana n denw kɛ fantanw ye ala kan'u kɛ dɔrɔgutalaw ye ala n denw kɛ maasɛbɛw ye mɛ o tɛ ne ka dugawu la o tɛ ne ka kaliwa la o mɛ ala bɛ baga ne ma k'an ka den dilan tɛ yan donc fo dutigi k'o bila hakili la
i tɛ se ka boli ka mɔgɔ min to kana boli mugu dun k'a to i bɛ dugawu k'i yɛrɛ cogo min na dugawu kɛ i denw ye ten. rabbi aslih li zurriyati. o fara i ka dugawu kan. donc alamina sariya nin kalo in bonya kosɔn n'i ye alamina sariya kala siɲɛ 313 n'i ye siɲɛ 10 kɛ i b'i tɛgɛ ja ala ne denw kanda ala kana n denw kɛ dɔrɔgutalaw ye ala kana n denw kɛ sonw ye ala n denw kanda dan ni siɲɛ 1 walima siɲɛ 2 ma arajaba kalo in na dɔrɔn i k'i denw lajɛ n'a ka di ye i den min yɛlɛmanen don dangadenya sira kan o den ta dɔrɔn a fɔ ala nin bɔ nin na. ala an ka dɔnnibagaba dɔ tun bɛ Usas Konate c'est-à-dire denw tun b'a bolo denw caman cɛman ni musoman bɛɛ mais a bɛɛ kɛra maa ɲɛnɛmaw ye jogo ɲumanw b'u la mɔgɔ bɛ se k'i bolo su ma dɔ y'a ɲininka ko mais karisa i denw ka ca kojugu mais u bɛɛ kɛra mɔgɔ ɲɛnɛmaw ye ko ale ye nin waati ba in kɛ ko ale ma don si de bila a ka seli fɛn o fɛn n'a b'a kɛ Alahu Taala b'i yɛrɛ sɔrɔ ala la k'ale m'o waati si kɛ fo k'a sɔrɔ k'a jɔ k'a ka denmisɛnninw ye voilà i n'a fɔ i ye min fɔ bon donc c'est à dire tout le temps a bɛ dugawu k'u ye. Musa ni i bɔra ye u b'a fɔ yiri dɔ ma ko maliyirinsun yiri in ka jan ka di yɛrɛ mais n'i taara yɔrɔ dɔw la i bɛ taa sɔrɔ yiri in kɛn bɛ komi e ni ne ka micro in ka kɛ chapeau ye san bɛ na a bɛ komi parasol de san bɛ na i bɛ t'i sigi a kɔrɔ ji tɛ na mais dɔw ka maliyirinsun janyanen don f'a bɛ ɲini ka toucher n b'a fɔ cogo di sankolo la suma foyi t'a kɔrɔ. mais dɔw kɛlen don ka maliyirinsun kɛ dibiri de ka kɛ parasol ye ni san nana i bɛ t'i sigi a kɔrɔ ji tɛ tɔni kan mun na n'o gɛlɛyara ala ma taa wulu dɔw bɛ wulu ci a bɛ taa nasan sugu la ka na mais cogo di ka tila ka den tiɲɛ i tɛ dugawu de ɲini o de la ala kira b'a fɔ an yɔrɔ dɔ la ko man mana arba muniya anhu arba man mana du'a muniya anhu lijaba fɛn naani bɛ yen n'i y'o to yen ala b'i diɲɛ fɛn naani na n'i yɛrɛ diɲɛ dugawu la ala b'i diɲɛ a jaabili la o tuma i janto nin na den mana tiɲɛ cogo o cogo jogo dɔw bɛ yen adamaden dɔw tɛ se k'u yɛrɛ bɔ a la caman bɛ yen i bɛ hakɛ to muso min bɛ sin di den ma ni sinji bɛ taa tɔni den lawura kan a den min n bɛ se a ka kulusi jala la o ka dɔgɔ o ye gundoba ye sinji tɔ den ma i jija i ka fani dɔ bila den lawura kan sinji kana tɔni a kan i bɛ tobili kan k'a kɛ waati min na kana tɔ den ɲɛgɛnɛ ji ka kɛ dumuni na bon ninnu n'a ɲɔgɔnnaw bɛ kɛ an ma jate minɛ u la an ma sigi maakɔrɔbaw kɔrɔ an ma hakilina ɲini ka baara kɛ n'a ye o tuma denw bɛ tiɲɛ dɔw bɛ kɛ so ye ka taa ye dɔw bɛ yen a bɛ komi k'u baw de ta ka da u kɔ la ka yaala n'u ye ka taa dɔw ye hali n'u ba donna ɲɛgɛn na sani ba ka bɔ bolo bɛ don ba ka portefeuille kɔnɔ k'a ka wari ta o tuma bange ye mun ye bange kun ye mun ye mɔgɔ bɛ tasumabɔla de ɲini pour que tɛgɛ kana jeni mais tasumabɔla b'i bolo i tɛgɛ jenina den bɛ yen e dɛsɛlen don den bɛ yen ne m'i bolo don i kunna dumuni tigɛ denw san joli joli a defoba bɛ an yɛrɛw de la o de la nin kalo in kɔnɔna na n'i ye alaminɛ siraha kala n'i ye siɲɛ 10 kɛ i b'i tɛgɛ ja ala ne denw ɲa ne denw kanda i b'o mun ɲɔgɔn na i bɛ tila k'a kala tuguni siɲɛ 10 i bɛ jija ka 300 ni 13 kɛ o cogo la a ka suma dɛ mais adamaden ka diɲɛlatigɛ dilanli fana tɛ yɔrɔnin kelen ko ye n'i y'a kɛ ni arajaba kalo in na hali n'i danna siɲɛ 1 ma ala ti so bɔ i denw na a ti dangadenw bɔ a la ni min kɛra ye o bɛ bɔ a la Allahu akbar tala jɔn kan ka dugawu ɲini ala fɛ ouais mais Usas Konate ko chaque 10 fois ni ye suratu sharh ou inshirah ni ye aw kana chaque siɲɛ 10 o siɲɛ 10 i bɛ sɔli kɛ ka Alahu Taala deli i denw ye mais 13 in o tɛ 10 ye c'est à dire o kɔnɔ n'i sera 300 ma n'i sera 300 ma ni 100 o 100 c'est à dire 10 o 10 ni sɔli a tɔgɔ ye di alaminɛ dugawu kɛ o kumana siɲɛ 300 ani 10 a tɔ tɛ 3 ye o sabanan min bɛ laban na i b'o sabanan fana kala a da ma o laban na i bɛ dugawu fana kɛ tuguni voilà ça veut 3 in bɔ 10 na i bɛ 3 in bɔ 10 na o kumana 3 in fana kalanen kɔfɛ o laban na i bɛ dugawu kɛ
wallahi dutugi seraka i janto ala Musa ka de bange sigidala de bi wele dongo do i de biya i bi de bi polisi la de biya ay ni kunkolo soko ay ni keta ka kuma time ni yɛrɛ kuma na kaba fo bangeba dɔw be seraka kuma denw ye fu b'u teriw de wele cɛ ti kuma ni ka cɛ ye ni y'a lajɛ Musa a defo ba bi an yɛrɛw la n bi bɔ ni ye dɔɔni n ko i ma n ko fɛn o fɛn kalifara ala la o ti tiɲɛ ni e ka vɛri bilalen ye e bɔtɔ n'i ko Konate i janto vɛri la ni mɔgɔ dɔ nana k'a bɛna e ka vɛri ta n b'a fɔ Musa Baba Silata don a kalifara ne na o ni fana nana i b'a fɔ Konate n ka vɛri bɛ min Musa i ka vɛri bilalen filɛ mais ni e y'i ka vɛri bila i bɔra ten i ma fɛn fɔ ne ye ni dɔ nana ta ka tɛmɛ Konate ne ka vɛri kuma ya jɔnni sera a ma bon n m'a dɔn mɔgɔ min y'a ta parce que i ma kalifa o a bɛ komi an balimakɛ min tun bɛ voyage sira kan a voyage tɔ a muso kɔnɔma falen a ko Ala n ye muso in den kalifa i la a nana a y'a sɔrɔ téléphone ko tɛ yen a nana sɔrɔ muso fatura u ye kaburu jira a la a taara jɔ kaburu kunna yɔrɔ min na a ye den mankan mɛn kaburu kɔnɔ a ye kaburu dayɛlɛ a taara den sɔrɔ yen mais o tɛ kabako ye Ala min sera ka sɛdennin ɲɛnamaya k'a to sɛfa kɔnɔ o Ala tɛ dɛsɛ nin na inna Allaha qadirun ala kulli shay maintenant a ye den ta a taara so a ye jogo fila kɛ parce que Ala jɔnw bi kuma ni Ala de ye numéro bɛ Ala bolo ni ko Allahu akbar donc kuma tigɛra i ni danfɛnw bɛɛ cɛ o de la arabuw b'a fɔ seli ma ko as-salatu munajatu rabbaniya ni ye min fɔ Ala b'a fɔ n y'a mɛn a bɛ tila k'i jaabi alhamdulillahi rabbil alamin majadani abdi ni ye kelen fɔ Ala b'i jaabi ni ye kelen fɔ Ala b'i jaabi seli o de ye kuma ni ne ye ka numéro ta ka kuma ni ye téléphone na kuma bɛ e ni ne dɔrɔn de cɛ mais ni m'a fɛ ka kuma tigɛ n bɛ téléphone ok wɛrɛ digi n'o kɛra o kuma tigɛlen e ni ne cɛ o kuma na e ni Ala bɛ kuma na e mago bɛ ka kuma tigɛ i bɛ seli la i ka fɛnw bɛɛ fɔ Ala ye ka ban o kuma n'i b'a fɛ ka kuma tigɛ i ni Ala cɛ ka appel jɔ i b'a fɔ assalamu alaikum kuma appel bɔra i ni Ala cɛ sisan kuma min ka di i b'o kɛ donc seli ye o de ye ma ɲina muso den suruku y'a ta n'a kulera ale ka bon suruku ye o ale ka bon den ye o kumana suruku bi den to ye a b'ale dun muso fana de don se t'a ye o yɔrɔ bɛɛ muso kɛtɔla k'a den ye suruku bolo a b'a la k'a dun Musa o ma nɔgɔ o yɔrɔ bɛɛ Ala ko Jibirila ma suruku ye a dafa den la n'a ɲi y'a sɔgɔ i bɛ kungo sɔrɔ Jibirila si kɔnɔ a ye teliya ko 4 kɛ nin b'a la a dɔ ye Yusufa bɛ bi kɔlɔn kɔnɔ yɔrɔ min na a bɔra larusi jukɔrɔ ka Yusufa kunbɛn kɔlɔn ju la a dɔ ye Duredu o ka den min kumana a dɔ ye jumɛn ye Ismail ani den a teliyara ka na vitesse la ka na den minɛ suruku la muso y'a kunja Jibirila adamadenlama nana muso y'a kunja a ko e bɔra min munna jɔnni ye bila ka ne den minɛ ka di yan a bɛ den sumusumu cogo min na a bɛ den tutu ten muso bɛ yɛrɛ la a bɛ kasi a t'a dɔn a bɛ Jibirila sira mun na Jibirila ko kabako tɛ a ko se ti e ye bi ka den bɔ suruku da se fana kun tɛ gerebokɛni ye o don ka dumuni bɔ i da e de ye dumuni bɔ i da Ala jati kama k'a di waliden ma k'a ni na hinɛ na i y'o kɛ Ala min kama ni gerebudennin kun a b'a bolo don i da ka dumuni bɔ i da i b'a kunci a tɛ se la o mais Ala yɛrɛ jati de kama e ye dumuni de bɔ i da k'a di gɛribu ma o tuma na se t'o ye ka dumuni bɔsi e la cogo min na i y'o kɛ Ala min kama se fana tɛ e ye k'i den bɔ suruku bolo o kɛra Ala min kama Ala de ye ne ci n ka na i den minɛ k'a d'i ma usa n'aw ye nin ɲuman ninnu lajɛ o kumana sarakati ninnu man ka hamiw dilan kɛ sarakatiw bɛ an ka hamiw dilan
surtout no wadi ni la horom wati banuna sidna ali b'a fɔ alakira b'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko as-sadaqatu tasuddu 70 baban min al-bala balawu i bolo kan ka kari i kun kan ka ci mɔbili bi bini ye i bi kɛta o portu 70 ko saraka dɔrɔmɛ 1 bi don i n'o cɛ ni saraka seti maa min ye subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah allahu akbar i janto na hali n'i bɛ nin fɔ sɔgɔma siɲɛ 3 dɔrɔn a b'i bɔ mais a se bɛ min ye dun maa na ka sati sadaqatu min mali saraka ti foyi bɛ wari la n bɛ a b'a kɔlɔsi ka jidi misaliya fitinin d'i ma wulu bi den caman wolo dɛ wulu kelen bɛ se ka den 9 bange mais saga dun den kelen tuma dɔ la den 2 saga 2 nin tigi ka dɔgɔ o tuma wulu den ka ca o ye bange ye saga den man ca o ye bange ye wulu bɛ se ka den 9 sɔrɔ mais saga 2 nin tigi ka ca o tuma an b'a fɔ saga den caman dan ye 2 nin ye walima kelen mais an ka fagali kɛ ka dun jɔn de ka ca saga de bɛ faga ka caya lahiya bɛ se fa bɛɛ bɛ kɛ saga ye n bɛna n ka karamɔgɔ bonya a bɛ bonya ni saga de n ka denkuni sera a bɛ kɛ ni saga de an ka saraka bɔ saga de bɛ ka caya mais wolo la wulu ka ca mais fagali la saga de ka ca mais ɲɛlaye la saga ka ca fana o ye barika ye quoi o ye barika de donc hun ti foyi bɔ adamaden ka ɲuman na au contraire a b'a jidi surtout ala yɛrɛ ye a wajibi a fɔ an ɲɛna wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu ni min di ala ma i y'a di yɔrɔ min na dɔrɔn a bɛ na n'a nɔ ye a b'a nɔrɔ bila o yɔrɔ bɛɛ juru ti to ala la wa ziyada a bɛ tila k'a fɔ yɔrɔ dɔ la tuguni masalu lezina yunfiquna amwalahum fi sabilillah mɔgɔ minnu b'u ka wari bɔ k'a di ala jate ma fi sabilillah n y'a di dɔrɔn ala kama ko a bɛ komi i ye ɲɔkisɛ 1 de dan ɲɔ in danna a falenna a ye ɲara 7 bɔ a ɲɔ ɲara 7 kelen bɛɛ kisɛ 100 b'a la ka tila k'a fɔ o tɛ dɛ wa yazidu liman yasha ni min ka di ye i bɛ dɔ fara o ta kan mais nin kɔfɛ Musa an ka degun bɛ min f'an k'a lajɛ an bɛ diɲɛ min kɔnɔ an bɛ chaîne de kɔnɔ yan sisan puits 4 de bɛ yan o angili 4 de bɛ yan studio kɔnɔ yan nin ye angili dɔ ye o poto ye nɛgɛ ye nin ye angili dɔ ye nin fana ye dɔ ye o tuma angili 4 de don o angili 4 na n'i ye poto 1 kari ka bɔ yen est ce que o côté tɛ jigin bon diɲɛ fana ye ala fana ye diɲɛ jɔ ten k'a bila ngoloma 4 de kan ni poto 1 karila dɔrɔn tɔ 1 bɛ jigin bi ilmi ulama wa bi sakha'il aghniya wa bi adli ulama wa bi da'wati al-fuqara diɲɛ jɔra nin 4 de kan faamaw olu ka ladiriya waritigiw ka foniseriya dɔnnibagaw ka baara kɛ n'u ka dɔnni ye fandan yɛrɛ ka dugawu kɛ mais fandan dugaw bɛ yen bi ya fandan dugaw kɔni tɛ yen ni muso ɲumanin b'i bolo dɔ b'i ta baara la pour que a bɛ fɛrɛ o musonin ma e ye fantan de a b'i ci ka taa yɔrɔw la pour que a bɛ fɛrɛ muso ma e kɔfɛ e b'o dɔn i bɛ dugawu k'o ye wa i b'i ka soni kɔnɔ jɛnɛtigɛ bugu yɔrɔnin de don e y'o soni min sɔrɔ san 10 san 20 dɔ bɛna cun tilegan tɛrɛn fɛ ko n ta ye yɔrɔ ye o tribunal minnu bɛ yen o yɛrɛ jugement fɛ i yɛrɛ bɛna ye o avocat wariw n'o fɛnw t'e bolo i bɛ obligé ten sa ka yɔrɔ to a bolo e bɛ dugawu k'o tigi ye ya donc ala ye diɲɛ jɔ nin pieds 4 kan diɲɛ foyi man gɛlɛn faamaw ka baara kɛ ladiriya kan dɔnnibagaw ka baara kɛ n'u ka dɔnni ye wa dɔnnibaga ka da i ka dɔnni na i ye min kala da o ma kana don dusuti wɛrɛ kɔnɔ da ye faama i yɛrɛ b'a dɔn ladiriya ye min ye a bɛ komi don dɔ cɛkɔrɔba dɔ taara den di masakɛba dɔ a taara den di a tɔgɔ ye di karamɔgɔ dɔ ma a ko n nana nin d'i ma a kala n bɛna bila n yɛrɛ nɔ na ne ye masakɛ de ye n den don ni saya ye n sɔrɔ waati min na a bɛ kɛ faama ye o kumana a kala masakɛ taara yɔrɔ min na dɔrɔn a ye masakɛ den minɛ k'a da tulo kɔrɔ
den ko mun kɛra a tilara k'a da tulo kɔrɔ taa i sigi ka bɔ yen den fitinin ko ni faden nana n den ma k'an kala ni n kalanna o tuma na n bɛ kɛ faama ye n bɛ kɛ jamana perezan ye mɛ ka faama den gosi ta ni cɛnin ko a bɛ kuma karamɔgɔ bɛ muruti waatinin sera a ye kalan daminɛ kalanden nana f'a ye a ko karamɔgɔ ne ma min faamu a ko ne fa nana n d'i ma don min na i ye n gosi maa min ma bɔ a ko n'i m'a dabila n b'i dafara cɛnin ma bɔ yen san caman a nana tuguni ani karamɔgɔ jara a ko karamɔgɔ n b'i ma ne de nana i ka n kala mɛ ne fa taara dɔrɔn waati la i ye n gosi a ko hali bi kuma b'i da wa cɛnin ye ala minɛ a ye mun fɔ masakɛ nana fatu masakɛ denkɛ in nana bila fa nɔ na a kɛra faama ye o don fana karamɔgɔ min n'a dira a ma yɔrɔ min na a ye karamɔgɔ gosi o karamɔgɔ fana ye dɔnnibagaw bɛɛ ka kuntigi ye ale yɛrɛ kɛra perezan ye bi musa a ye karamɔgɔ wele a yɛrɛ b'a ka masakɛ sɛji la a ma ɲina el mazlumu la yansa i ye mɔgɔ min tɔɲɔ foyi t'a ɲinɛ ale kɛra faamaba ye gadikɔriw bɛ fan bɛɛ fɛ a ko a ye karamɔgɔ wele ka na karamɔgɔ nana a ko i hakili b'a la n fa ye n d'i ma don min na maa min ma bɔ hali ma ɲininka n tɔgɔ bɛ di i ye n gosi i hakili b'a la wa karamɔgɔ ko hakili b'a la a ko mɛ i y'o kɛ mun kosɔn a ko n y'o kɛ i ka bi kosɔn i bɛ sɛji min na yɔrɔ ne ye gosi o don e ma ɲina ko nin a ko ayi a ko tuma i bɛ masakɛ sɛji min na nin ye a dɔn n'i ye min tɔɲɔ ko a t'i ɲinɛ faama y'a kun suli a ko do gosili kun ye parce que e bɛna kɛ faama ye ne y'a dɔn tɔɲɔ ye mun ye ne bagari ma k'i tɔɲɔ e bɛ ɲinɛ jɛna i bɛ sanni nin kɔnɔ i t'i ɲinɛ parce que n bagari ma o tuma da la ko n'i bagara maa wɛrɛ fana ma k'o t'i ɲinɛ a ye faama ka fanga ɲɛ k'a d'a ma o tuma faamaw ka ladiriya dɔnnibagaw ka baara kɛ n'u ka dɔnni ye setigi hɛrɛ kɛ n'i ka nafolo ye a y'a bolo lafoni i bolo lafoni Seydina Ali ko ani kira sigilen tora don dɔ u bɛ baro la k'a kɛ ala kira ko yali i bɛ surasi dɔn surasi min bɛ baari ta adamaden kɔfɛ k'i jugu halaki marifa t'a bolo kisɛ t'a bolo bere t'a bolo sahaba bɛɛ y'i ta fɔ dɔw ko o ye mɛlɛkɛw ye dɔw ko o ye jinɛw ye ala kira ko ayi ko o ye mɔgɔ ka ɲuman de ye i ka ɲuman de ye sɔrɔsi ye o de bɛ baari ta i kɔfɛ Seydina Ali bɛ tila k'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko asahau yasturul uyuba tɛgɛla bila k'a bɛ adamaden ka lebu sutura bon ni diɲɛ pied dɔ kɛra waritigi bolo dɔ bɛ faama bolo dɔ bɛ dɔnnibaga bolo dɔ bɛ fantan bolo ni fantanw ka dugawu tɛ Musa miliyari b'e bolo miliyari bɛ ne bolo n'a ye ɲɔgɔn sɔrɔ temiyɔrɔ la a bɛ jan de jɔn de bɛ taa charbon san fo fantan dɔ de ka ɲagami an cɛ la fini valeur mana bonya cogo cogo bazin mètre mana caya cogo cogo gari mugana de b'a kala k'a kɛ fini ye bon donc o la ni hinɛ ti fantanw na ni fantanw ti hinɛ dun jɔyɔrɔ ti d'u ma u ka kuma ti mɛn o tuma ni diɲɛ bi olu ka dugawu de bolo olu bi dugawu kɛ bilen ya e bi gɛn ka bɔ i ka soni na dɔ b'i ta baara la waati damadɔ kalo sara min kan ka d'i ma 20,000 a b'a d'i ma 50,000 ni kalo sara cayara dɔrɔn a bɛ nkalon dɔ tigɛ k'i y'a ka fɛn dɔ tiɲɛ o y'a sɔrɔ e ka wari cayara la e ye fantan de ye i b'a fɔ yɔrɔ jumɛn a to yana tigi tɔgɔ bon i laban b'a fɔ sa bon o tuma n ka wari min bɛ an k'o bila da la Inch'Allah mais e bɔtɔ i t'i ɲuman fɔ ala ka limaniya d'a ma n ma ɲina arajaba n b'a dɔn e bɛ ka a bɛ komi i ka waatiw ka surun dɔɔnin arajaba n bɛ segin a ma Musa n bɛ fɛn damadɔ d'i ma fɛn 3 arajaba in na kana to ka taa k'i to arajaba o arajaba la ara astaghfirullah arrahman astaghfirullah arrahman i b'i jija i b'a wurudi
500 ani 11 astaghfirullah arrahman 500 ani 11 ro kwama suro min temena ko lailatul ghaib alma don kam mako nyini ani here soro oshu okuma alaba fo alamne sharha kelina fa iza faragita fansop wa ila rabbika farghab nateka ala wele abikila ka fotuko dungun yoro dola tunguni kul ma ya abaw bikum rabbi laula du'aukum odela niye dugo laje ka alabato laje ibtasor alabato be fana bay dugo yi sele dugo tala oui alhamdulillah rabbil alamin arrahman arrahim ote dugo doya ni tara tawafu la ite dugo kaya ala yere mu fanye dugo ka uduuni astajib lakum ayni ala wali mawjabi abikila ka fo yoro dola ko innal ladhina yastakbiruna an ibadati munu mbu yere bunye utine ala wali digumbi kay tayira ni alala toro bi kay ti tekeja ala mbwala emi mbi yere bunye olade ala bi mago sajena ya abikila ki do jani makono idogo yale okuma ala batu o ifembay dugo wi ifembay odela ala kira ba fanya yoro dola ko addu'a mukhul ibada ala batu zemay dugo de wa ala ko naw ka dugo te ni ma nyuma nga dugo te sabsa nyi gen halaki okuma astaghfirullah arajabu ara harfu sabade bal ara min bala astaghfirullah arrahman mi ala ya fadeli ala mi ne masay iba wurudi 500 ani 10 munakara 500 10 inna ma'al usru yusran o yusrani ne yala je yayi tan ne ya hindu bo yabi betama ne sala je sai 7 ne arala je o 200 okuma ne 7 fara 200 ka o jole o 200 yami mbala o tani ni o fara 200 kadu ta aran o alfu min bala o kele donc 200 ani 10 o de no yayi ala ne mago bi nogoyala ala ne mago bi ngafuru nogoyala ni kalo imbunya kama ala ne mago bi ni ala ne mago bi na o kuma ne bi astaghfirullah arrahman iba wurudi 200 ani 10 ibi tegeja ala kan nogoya ni ala fe ni mi ni abode ke satola wodela ya fo musa yoro dela ko kadi otita suulaka ya musa yemi ni nyadima mana ma ni do mana nama ala nyini nama beli amanga foka foko ala ba anga nyini fe ndon amango fo an yere de ka anda waka nyina fe mbi boni doni ala ba foko walaula annahu kana min almusabbihina la bi fi batnihi ila yawmi bathun na kuma subhanallahi fo akumi to jeke kono memuna abora jeke kono parce que subhanallahi de fo okmana ala ba fanya de la ko fattabi sababa tugu sababu la atange ala ko ud'uni astajib lakum ayni ala wele mawjabi odila ala wele be kofe min ka gele ala bolo na ti so e ka bo inona fi faki jabi parce que ala ya dale do ala wasole do o jumenye da auna ka kema amartana ala ede ko angi wele wanye wele de mbora ka stafula shen kemese kessa nga dukola edi kwangi wele wa ala ni wele li te flako ni wele okma yo leidu minde amane ko ni intake me ko na yin wele banjabe okma antake de ne de intake okma na yere ki take usa ni ka gele ala makuju ninti ala da mai hali horon ka kuma koro signi akluma abi horon fale faka mana jonka ala wele odoni asadbu lakum ayin wele mbe awjabi me ala wele la kanka ke joni emi bi ala wele kanga ke joni mi misali ya fitinin dima ala wele la kanga ke oye ibi ala ke komifa misali ya do ibi ala ke komifa okoredi musa efa bi sokono eta foma ko babawa ebi sola wa ayi eti sola meni efa ye ide goshi aba fa chokodi komita fo boy me ede dame lawo okmana ni ay ngo ala ke faye koroy de dambe fala chokumna da ala lati boy
c'est den bula ale fa bɛ se fɛn bɛɛ la ale fa ɲɔgɔn den o hali ni jamana président ye tɛgɛ da den kulo kɔrɔ a b'a fɔ ni buwa nana n b'a fɔ wa ni buwa fana nana i ka moto t'i jɔ a bɛ boli ka na buwa président de ye nin kɛ tan bon pour que den yɛrɛ kana tigɛ i la i b'a fɔ n b'a sɔrɔ ye bere ta ka na a bɛ se ka bere dɔ ta ka na d'i ma mais o ye gundo dɔ ye den ni bangebaga cɛ den dan b'a fa la kojugu o tuma da ala la ten e den bi dugu bi jɛ don dɔw la hali ka bɔ so kɔnɔ ka na baarayɔrɔ la hali a taxi pasi tɛ i den bi boli k'i kunbɛn ko buwa ko mobili ni san ka di yan i b'a fɔ n bɛ taa baarayɔrɔ la n bɛ na n'a ye k'a sɔrɔ e bɛna taama i sen na ka na de o tuma den bi e deli a tɛ sigan a bɛ sigan cogo di a fa de don donc ala deli tɛ kana sigan ala la fiyewu ud'u laha wa antum muqinuna bil ijaba bon ni a yɔrɔ in ka tafsuru d'i ma directement i bɛ se k'a faamu cogo min na den ni fa dɔrɔn ni maa ye den gosi hali ni jamana bɛɛ jɛra ka den gosi a b'a fɔ ni buwa nana n b'a fɔ i fana nana yɔrɔ min na a b'a fɔ buwa babakɔrɔba ye n gosi i b'a fɔ a ye gosi n b'a sɔrɔ so kɔnɔ yen mais den b'a dɔn a yɛrɛ ka jate la i bɛ taa babakɔrɔba in ɲimi sisan a jigi dara e la e de bɛ se k'o kɛ bon o tuma den ni fa bɛ cogo min na ten n'i bɛ ala wele i b'a kɛ ten a bɛ ko ni miliyɔn 100 b'i bolo ni den ko dɔrɔmɛ 5 di yan a bɛ mun tiɲɛ donc a bɛ ala bolo de a ti ban surtout a ye layidu di a ma a y'an jaabi a ye n delenbaw jaabi o tuma arajaba kalo la astagfirullah arrahman o ye harufu fɔlɔ ye harufu filanan jumɛn ye jim astagfirullah jabbar astagfirullah aljabbar a bɛɛ kɛ yusura kelen in na n'o ye 511 astagfirullah aljabbar astagfirullah aljabbar a harufu sabanan astagfirullah albar astagfirullah albar nin bɛ 511 kɛ arajaba kalo in bonya kama i k'i tɛgɛ ja ala ye i mago bɛ fɛn min na i k'a ɲini ala fɛ innama al usru yusra o yusra n'o ye nɔgɔya ye a bɛ wurudi nɔgɔyaw de da la denko gɛlɛyalen don o tɔɔrɔ dɔ de b'i kan o e ma furu sɔrɔ o sojuru karilen don i kana e mago bɛ du la o tuma na i jija i k'a wurudi ni adadu la astagfirullah albaru astagfirullah arrahman astagfirullah jabbar arajaba kalo harfu 3 da ɲɔgɔn kan i k'a kɛ nin kɛcogo la musa o bɛ kɛ hami min kama i k'i tɛgɛ ja n'a ka di ye i bɛ se k'a bɛɛ kɛ su kelen wurudili ka nɔgɔ minnu ma parce que arajaba ka bon arajaba ye ala ka kalo de ye ala ka kalo don o de la min ka d'a ye ka tɛmɛ bɛɛ kan o ba garijɛgɛra a la ala ka kalo don parce que seli min ka bon n'o ye ala yɛrɛ gunuɲɔgɔnya ye a y'o seli di kira ma arajaba de la kumana arajaba ka bon ala bolo kojugu o de la a b'a fɔ shahru rajab shahrullah arajaba kalo ye ala ka kalo ye sungaloma kɔnɔ ye ala kira ka kalo ye sunkalo ye kira mandenw ka kalo ye o kumana ni mago bɛ ala la faama ka don a bɛ komi n'an bɛɛ bɛ du kelen kɔnɔ dutigi ka forosɛnɛ don n'i bolo don i kɔnɔ i bɛ bɔ koyi o de la u b'a fɔ ko n'i ma ɲɛ dugu tila dɔnkili da kɔ k'i ka dutigi fasa da n'o kɛra i bɛ mɛn i ta la mais ne bɛɛ fasa da ka tɛmɛ a kan a b'a fɔ n ka so to yen o tuma arajaba kalo ye ala ka kalo de bon mun de kan ka ɲini an fɛ arajaba kalo in na an ka ala wele an ka degunw na alhamdulillah ci ye juru ye lahara bɛ segin nin kan an bɛ arajaba kalo de la wa an b'a juma fɔlɔ de la an balima dɔ sera an ma k'a sugora lahara bɛ segin a kan a ko k'a sugora allahumma salli ala kashfil ummati allahumma salli ala kashfil umma o min ye ko ala ka sɔli kɛ ala kira mamadu ka kira min ka sɔli bɛ gamu wuli ka bɔ yen hami ɲɔgɔnna ba kelen n'i y'o da ɲɔgɔn kan o de ye gami ye gami tɛ se ka fɔ maa ye ni gami ye mɔgɔ sɔrɔ i bɛ fasa i yɛrɛ ma i tɛ se ka fɔ maa si ye o ka bon hami ye o ko kira min ka sɔli bɛ o gami wuli ka bɔ yen
suko ye kabakoba ye kira ka suko min kɛra a tɔgɔ ye de Seydina Yusufa sugora de a ko inni ara'aytu ahada asra kawkaban wa shamsu wal qamar ara'aytuhum li sajidina o korona aya ye k'a ye dolo 11 ani kalo ni tile k'u b'a la ka sujudu bi a ye a fa ko a ma ko i kana nin sogo n k'a bɔ kɛnɛ kan ko sinon ni balimaw ye a dɔn k'u b'i janfa bon nin keyidu la fila bɛ nin kɔnɔ muso ka keyidu ani cɛ ka keyidu kelen tɛ muso bi inna kayda kunna azim muso ka keyidu o ye fɛɛrɛ tigɛli ye i bɛ se k'a kanu cogo min na mais cɛ ka keyidu an b'i bɔ yen wa fa muso ka janfa mais muso ka plan non fa ka faamu muso bi ni muso y'i kanu a bɛ se ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ i nɔfɛ o de la Zelikata aya fɔra Zelikata ka kuma de la inna kayda kunna azim a m'a ɲini ka Yusufa faga o a m'a ɲini ka fa dɔ a la o a m'a ɲini ka Yusufa lebu o a y'a ɲini de Yusufa de ka k'a fɛ a y'o fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ o ye keyidu ye musow ta mais cɛw ka keyidu ye jumɛn ye n b'i faa k'i éliminer k'i bɔ pewu o tuma keyiduw tɛ kelen ye mais Yusufa o de ye sogo la o Ala bɛ tila k'a fɔ an yɔrɔ dɔ la ko laqad sadaka Allahu wa rasulahu ru'ya ko Ala ka ciden ye sogo min kɛ ko Ala y'a tiɲɛtigiya donc sogo ti ko denni ye a tigi wulila ka bɔ f'a sigiyɔrɔ la wallahi n kalila Ala la ka taa fɔ n ye Allahumma salli ala kashfil ummati ko a fɔra ko jamana kɛlɛ banna pewu ko jamanadenw ka nin wuruti a y'a fɔ n ye ta k'ale sugor'o la a sugor'o la a y'a fɔ n ye n fana y'a lase sɔrɔ anw ye a ba 70 de kɛ parce que a tɔgɔ ye di mɔmɔlikɛla kɔrɔ ni fɛn dir'i ma dibi la i ti fili o ma o Gunjo Alimami Ala ka hinɛ na a delila k'a fɔ a ka kuma dɔ la ko ni hamina ko gɛlɛ ye adamaden sɔrɔ Allahumma salli ala kashfil ummati ko ni sera ka ba 70 kɛ hami o hamina k'i kana Ala wele o kama tuguni k'o banna salatu ala nabi cogo dɔ de do kɛ cogo dɔ de do Allahumma salli ala kashfil ummati Allahumma salli ala kashfil ummati Allahumma salli ala kashfil ummati ni fɔra yɔrɔ min na a ye jama min sɔrɔ anw fɛ yen sɔrɔ parce que sɔrɔ ye Alakira bagajigɛ sɔrɔ Laylatul Ghaib kabini ale fitiri fo ka taa se tilegan ma an b'a waati de kɔnɔ Ala ka mɛlɛkɛ bɛɛ bɛ taa alikaba la o kan ka kɛ o parce que suba de do parce que tileba de do o bɛ alikaba tawafo de i yɛrɛ bɔra yɔrɔ in na an bɛna kuma sigi Makan kan i bɔra yen min b'a la i b'a dɔn yɔrɔ 15 bɛ Makan yɔrɔ 15 kelen o kelen n'i jɔra yen kana kuma min b'i kɔnɔ Ala b'a jaabi an bɛna don dɔ k'o kan inshallah laysa al-khabaru kal-iyan e yɛrɛ taar'i jɔ i y'a ye a n'a fɔliw tɛ kelen ye e y'a ye i sen jɔra a yɔrɔw la i ni ne kumana k'i to yen wa i bɛ min kɛ jamana do o min fana kɛ i ni ɲɔgɔnna caman jamana ye wa a bɛɛ minɛna Ala ka bɛɛ minɛ a bɛɛ minɛna amin Ala ka bɛɛ minɛ parce que n'i ye kungo sogo tɔtɔ ye mugunkan kelen na a bonna a bonyɔrɔ de la donc aw taara yɔrɔ minnu na Makan yɔrɔ minnu bɛ yen n'a dugawu bɛ jaabi yɔrɔ 15 bɛ min Makan ani min bɛ Madinɛ e jɔra kelen kelen bɛɛ la i ne kumana a bɛɛ la o tuma mɛlɛkɛw bɛ alikaba tawafo sisan sa ni tawafo banna Ala b'a f'u ye abattumuni haqqal ibada aw ye ne Ala labato cogo ɲuman yɛrɛ de la o tuma aw bɛ mun fɛ o b'a fɔ ko mɔgɔ min ye arajaba bonya nafila seliw b'o la sarakatibaw b'o la wurudiliw b'o la mɔgɔ min ye arajaba bonya ani sun Ala anw ka laɲini ye dɔrɔn ka yafa o tigi ma hami min b'a la i k'a dilan o de y'anw hami ye o de y'anw hami ye o de la arajaba bonya Musa hali ni bɛ tile kelen so n ye fɛn 4 min f'i ye ma ɲina n ko mɔgɔw ka iradu to yen arajaba la arajaba yɛrɛ tɛ ka kɔrɔ adamadenw de b'u to yen lahara kosɔn kana baga mɔgɔw Ala min y'u dan o y'u sutura u lebu kan e kana sɔgɔbɛ kana adamaden sɔgɔbɛ kana sɔgɔbɛ mɔgɔ ka bon kojugu kana sɔgɔbɛ kelen a filanan
sarakaw bɔ ka caya fɛn naani min a ka ca mɛ naani min ni b'o d'i ma i ka arajaba ɲani kama kɛ saraku tu sɔdaka sarakaw bɔ ka caya a sabanan qira'atul Qur'an kuranɛ kalan n'i tɛ se ka kuranɛ kalan mɔgɔw wele u k'a kalan i ka so o fana bɛ bɛn kɛ o bɛ bɛn hali ka kuranɛ e bɛ fɛ k'a fɔ sisan bon n bɛ fɛ ka arajaba n bɛ fɛ k'a ɲɛnɛmaya min ye ka kuranɛ kalan e yɛrɛ kelen tɛ se k'a kɛ i bɛ se ka maa dɔw wele olu kana kuranɛ kalan i b'i ŋaniya dɔn k'a fɔ n bɛ k'a kɛ arajaba de bonyali kama ala ka a hɛrɛw di yan i yɛrɛ tɛ se k'a kɛ o dama tɛ fɔlikɛla tagala ye dɔnkɛla ye hali n'i yɛrɛ bolo tɛ fɔli kan k'a kɛ mɛ i bɛ se k'i dɔn a fɛ o hali n'i tɛ se ka kuranɛ kalan mɔgɔw wele dɔw kana kuranɛ kalan i ka so i ka hamu na Al-Qur'an lima quri'a lahu n'i ye kuranɛ kalan min kama o de bɛ kɛ o tuma hali ni e ma kalan mɛ kuranɛ in kanu dugawu kanu mɔgɔw wele ka t'i ka so ka kuranɛ kalan mɔgɔw wele ka t'i ka so i k'i ka hami jira ala la u bɛ kuranɛ kalan o tuma a ye kuranɛ kalan caya nin kalo in na ni kuranɛ kalan yɛrɛ n'i ma mɔgɔw sɔrɔ k'a kalan kuranɛ kasɛtiw bɛ fan bɛɛ fɛ kira ye min fɔ kunu o de sera ko diinɛ in juguw b'a dɛmɛ oui mais nin fɔ liqira'atil Qur'an wa en même temps yan ni cɛ sa kamalen min n'a sogorana a y'a f'i ɲɛna n'a taara ale taara n'a ka sogo ye a taara sɔrɔ aw yɛrɛ bɛ nin ko in kan o waati kelen na Allahumma salli ala kashifil ghummati bon e ko k'a kɛ siɲɛ 70,000 70,000 anw y'o sigiyɔrɔma 3 de kɛ mais gindo jumɛn b'o la Ustaz Konate a 70,000 Musa a tɛ kɛ diɲɛ na hami si kama wallahi n'a tɛ kɛ o tɛ yen Allahumma salli ala kashifil ghummati n'i tɛ se ka 70,000 kɛ yɔrɔnin kelen a tila kalo in tɔ ni ɲɔgɔn cɛ nous sommes le 7 an bɛ tile 7 la bi awɔ hali ni arajaba yɛrɛ tɛ ni 70,000 tigɛ hami si kama i ka segin o kan tuguni ayi mais ala wele se ala ma n'a ka kira ye chaîne de la ne ko n bɛ don gardien tɛ n dɔn u ko n bɛ taa yɔrɔ jumɛn n ko Musa Baba Sela de n wele u ye bere kɔrɔta mais o ye ne ka wasila de ye ka na yan o bon ni tɛ se ka doni gɛlɛya sɔrɔ ka e tɔgɔ to ne da mais ni ne ko jɔn de ko i ka na ne ma mɔgɔ tɔgɔ fɔ mais o tɛ ne dɔn ne bɛ don wa bon o tuma na se ala ma n'a ka kanubaga ye o de ye ala kira sallallahu alaihi wasallam u b'a fɔ yɔrɔ dɔ la ko kharajna bihi min kulli dikin wa ghumma wa dakalna bihi fi zilli amnin wa isma o ye ala kira de sallallahu alaihi wasallam kuma na kira kan sɔli kɛ surtout n'i ye siɲɛ kelen kɛ ala bɛ siɲɛ 10 kɛ a 70,000 tigɛ hami si kama wallahi n kalila ala la ala min ye ala kira bonya ka a ba garijɛgɛ nin kalo in na i t'a 70,000 kɛ hami si kama n'a ma dilan n'i yɛrɛ tɛ se k'a kɛ mɔgɔw bila o k'a kɛ donc a y'a fɔ a wulila ka bɔ fɔ maraka kungo dɔ han a wulila ka bɔ foyi kana mais a nana sɔrɔ anw fana sigilen bɛ nin kan parce que ne dan bɛ ala wele la kojugu ala wele bɛ komi e ni ne bɛ cogo min na ni ne ye sibiri ɲɛ kelen ta e ni ne cɛ an surunyana ɲɔgɔn na n'i ye sibiri ɲɛ kelen wɛrɛ ta an bɛ surunya ɲɔgɔn na donc ala wele bɛ ten ala deli a bɛ komi n'i ye jurufilen don kɔlɔn la i taara faji la n'i ko astagfirullah i y'a sama dɔɔni astagfirullah i y'a sama tuguni astagfirullah i y'a sama tuguni à la fin de compte e bɛna to astagfirullah ka k'a worode fo jurufilen in bɛna bɔ ji la wa i b'i min fana bon ala wele dɔn ko nin de don n'o kɛra i tɛ saliya mais e min b'a wele da la den da bɛ fa la cogo min na da ala la ten ala sɔnna jamanadenw caman ye a worode mais a fɔra ne mun ye ne y'a juru bɔ n kana pepu ni mɔgɔ ko i ma a ye marifa ta ka taa ɲɔgɔn fɛ o bɛ kɛlɛ ban o t'a ban dɛ o b'a ju tigɛ ni mɔgɔ ko a ye bere ta ka taa bese ta ka taa ɲɔgɔn kunkolo tigɛ kɛlɛ bɛ ban kɛlɛ ma ban dɛ i ye min kunkolo tigɛ o denw bɛ yen Yusufa ka mɔgɔw m'a fɔ ko n'a cause bɛ sa arana de an ta ɲɔgɔn an m'an ta ɲɔgɔn sara bon o ye jurudo de ye ka taa adamaden dɔw ɲɔgɔnmɛlama de don ɲɔgɔnmɛ t'i ɲinɛ
atanyine ay niya me mogo da ko karsa yin ko me mogo yo kore ko atinyine aba tasara abe comme ni ibe haketo ni nyogome mine kataka nyogome nyesiri ka gere abla bala ibe haketo ni nyogome sira bama wa sore ya nyesiri nyogome tisa bama fio ma nyesiri len ko fe nana na ye ya bla mina bado atoy kono de dondo abi to kungo kono imma bolen ko fe mo la bi gengati taloka bi abi trike fakifa donc ni a fɔ mɔgɔ ma a ye marifa ta ka taa kɛlɛ kɛ kɛlɛ bi ban non a ye ala wele jisuma bi k'a fura ye fitna man ɲi badiri kɛlɛ la a don kira jigi dan bɛ mɔgɔ kan n'a ko karisa bɛ min u b'a fɔ k'o sara n'a ko karisa bɛ min u b'a fɔ o sara bese tun bɛ ala kira bolo muru tun b'a bolo mais kira ye mun de kɛ a y'a tigɛ kɔrɔta ako ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghithu kira ni mbwada yoro mina ala yikoron aya do jigi ne ala ye surasi do jigi lam tarau anyama da surasi mu ganyu jigi mais o surasu nana wati jume aran fori nana wati jume ala wele kofe de koson ala wele joyoro ka bon ala wele bi fendama do fen filala se adamade ma bi se ka afamu exemple frappa mina o de ye aradar ani antibom aradar ye fe jumaye abe fe do sama ka jigi iti here min soro ala wele de basi mbi boni doni Sayyidina Ibrahim alayhi salam wati ko mo se aywa Ibrahim alayhi salam a jigira makan domina a ko togoti makan gumi togoti rabbi inni askantu zurriyati bi wadin ghayri zizari ya soro makan fara dama de dogo ako ala ne jigira yoro la yoro mi fara jala ye seneke yoro te seneke yoro te makan fara dama de do ibora yo me ay mu fo ajili bo afidata nas tawili ala iyem blaya seneka yorote ne dun ti balo farala nti balo bina e de setigi o kuma mogo duskun sama kanaya senetike ya de senega fen ka duya Ibrahim yo dugo de wadin ghairi dhi zara seneka yorote meni mogo be suman kise nyumana seneka fen nyuma minte forotigi yere bolo tamaka do wi kye usas konate kuma dugo de maketa to ola ni moko ko ay dugo ke aka jamana biketa ay jamana noyo ay dugo noy mana dugo bi toro samakana duro bi toro sadre here samakana abi toro fana nyoni kaboy sakona be do kay mi dugo ka ambani na ala fe halbi anga jamana ala ka basiki ala ka here kana allahumma zidna imanan wala tanqusna warfa'na wala tad'ana wa akrimna wala tuhinna wa atina wala tahrimna wa akhrijna min adh-dhulumati ila an-nur ya rabbal alamin salli subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin bal marslamu wanga ni sigi fana sira allah bana idafo anye afo jugumina mamini alebe ambulo kuma sokuna radio shundu la ni jumaina ikaro ka fo ni o bena janvier kalo kle temps ani konotoma 2024 arajaba kalo ikaro ka fo ambale telefona wolonvla la bi 1445 o saz modu e konote ni ale sikiro bime yirimojo yoro jambuguma ni an wala nyere sa ni kalo ba mini ambala ni o yera jaba la horma kalo bilibili nani ali wo dola kelenye ankan ka isi fara jumen kala kan ka kalo nyira kan ka exploiter chuku jumena ka no bo mo so Allah taala be se ka here mun ba kono ka wonye shama do be se ka kan yire kunye do be se ka kan ga demba do be se ka ke jamana nyire ya mbela jile hamiye usa konati areda siruma ka foku ye salatu ba mi fana kala ka sallallahu alaihi wasallam do ye Allahumma salli ala kashfil umma niye afan balaje ikaro ka fo ya nyeshin jamana inema ni au munu meka name bela jide miseka iseko ke ala alnima adadu nyere sorsa no ye 70000 fois ikaro seko yimi iko ke jamana intokola Allah taala ka bela jide njabi ame usaz kunati yamba ka telephone numéro dia o maka dina nyinga lu kama no ye 76 23 20 99 76 23 20 99 walma 66 71 03 05 66
71 03 05 biworo ani woro biwolonvla ani kelen fu ani saba fu ani duru mambal anga lemel ka jekulu dambe ulu fo no ye ikado madame Malado Sangare bako jiguroni ale fana ban na radio shende ka sangani wati nga fulu keren baye Allah taala ka hamungla ka mbal muso fana fo no ye kurutu mutravila mba fana fo Allah taala ka here kandu bela jere so kona tami yere fo ki barkada Allah ka do kelen no Allah ka bela jere mine Allah ka bela jere mine malika Saye Musa Babasila au kambe assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. آراء العلماء في الدين والحياة دون بوك حكلا ديننا أن ينميالا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوكا حكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تاليك ديننا أني كبار يولا أني سيكو أني دونغولا أني حدا ما دونغا ينميا تابلو بلا جلنا آراء العلماء في الدين والحياة دون بوكا حكلا ديننا أن ينميالا ويه ولنداي ميبي تمي شندي فين شروع سانفي جمعو جمع ka damine neke kanyata nana ani milti duru foka tabla neke kanyata ani flala araul ulama fi din wal hayat don baw ka hakla dinena ani nyinamayala e walanday min be labe kase awmo abalmake Musa Babaslafe فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون صدق الله العظيم. Wa FM ni mɔgɔ min b'a fɛ ka don an ka groupe WhatsApp kan i bɛ message ci a ma ni numéro in na 00223 70 23 56 37 Wa FM aw ka radio